aw ni ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa juillet kalo tile 3 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka Mali finitigiw olu ye reconnaissance offensive dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Lac Télé région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Goudomp cercle de kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ tali kɛ Tombouctou région yɛrɛ de kɔnɔna a yirala k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw ka nin reconnaissance offensive yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka mɔgɔ 4 yɛrɛ kɔni minɛ minnu bisigalen don k'a fɔ k'u ye banbaci walimaw de ka d'a kan wagati min finitigiw bɛ ninnu yɛrɛ kɔni minɛ o y'a sɔrɔ arajo tɔliki waliki 2 tun bɛ ninnu yɛrɛ kɔni bolo misi 225 o fɛnɛ tun bɛ maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo wagati min an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni bɛ u minɛ Lac Télé fanfɛla la tile kelen kuntagala kɔnɔna na banbaci walimaw olu ye janda kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma Tombouctou ale ni Kidali région kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko janda in yɛrɛ kɔni da ma diya banbaci walimaw la ka d'a kan attaque in yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali finitigiw olu sera ka banbaci walima caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ko Kidali région kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu sera ka banbaci walima 8 yɛrɛ de kɔni bɔnɛ ani na o b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko banbaci walima ninnu ka nin attaque in kɛra tarata tɛmɛnen de juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 Siman dilan usine dɔ ni nin yɔrɔ kofɔlen ni Kayi cɛla yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 110 yɛrɛ kɔni bɔɲan kɔ kan a yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 maa maramafɛntigi dɔ minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn olu nana attaque kɛ ni ka ɲɛsin ni siman dilan usine yɛrɛ kɔni ma ko attaque in kɔnɔna na maa maramafɛntigi ninnu u ye tasumaw yɛrɛ kɔni minɛ ni ka bila siman usine yɛrɛ kɔni bolimafɛnw na o tilali u ka wale jugu yɛrɛ kɔni na o ye siman dilan usine minnu yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn 2 ta ni ka taa ni a ye u talen ni a ye yɛrɛ kɔni miniti damadɔni o kɔfɛ maa maramafɛntigi ni seginna ko kura ni ka na siman dilan usine yɛrɛ kɔni na u nalen ni yɔrɔ kofɔlen na siman dilan usine na u ye o maa yɛrɛ kɔni ka baarakɛla maa 5 minɛ ni ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati minɛ i n'a fɔ ko bi ka sangani lakanabaliya ale ni wagati laban attaque nin yɛrɛ kɔni min ye Kayi gouverneur ale kɔni bɛ décision ta tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 ko k'a daminɛ nin don kofɔlen na ni ka taa bila fo juillet kalo tile 30 yɛrɛ kɔni na couvre-feu ko ni o daminɛlen Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka Kayi sigibaa maaw n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi banbaci walimaw ka menace yɛrɛ kɔni bɛ ka caya ni région kofɔlen na halisa an bɛ to couvre-feu ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na Kayi gouverneur ka décision yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Joyila ye ale fɛnɛ ka gouverneur yɛrɛ kɔni bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko k'a daminɛ tarata la juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 ni ka taa bila fo juillet kalo tile 30 san 2025 yɛrɛ kɔnɔna na ko couvre-feu ni kɔni o sigilen Joyila région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan an bɛ wagati min na fɔ ko bi an ka jamana ka lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni maɲi walasa ka se ka adamadenw n'u bololafɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati Joyila gouverneur ale ye décision ta k'a bɛ couvre-feu yɛrɛ kɔni kɛ a ka région kɔnɔna na ka sanga ni manifestation ba minnu yɛrɛ kɔni kɛra Togo jamana kɔnɔna na juin kalo tile 26 juin kalo tile 27 fo ka taa se juin kalo tile 28 yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni nin yɛrɛ kɔni an y'a ye k'a fɔ ko furugufurugu caman yɛrɛ kɔni wulila Togo jamana kɔnɔna na ni tile 3 kuntagala kɔnɔna na wale minnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa dɔw bɔnɛ u ni na Togo jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na CEDEAO mɔgɔkulu bɛ communiqué kɛ tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 30 san 2025 communiqué min kɔnɔna na u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Togo jamana kɔnɔ mɔgɔw ni autorités yɛrɛ kɔni ma k'u b'a laɲini ni maa yɛrɛ kɔni fɛ u ka na ni basigi ye u ka jamana kɔnɔna na u ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔ na k'u ka fusa ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 États-Unis jamana kɔnɔna na Maison Blanche maaw ka porte-parole ka dan kan ni o ye Anna Kelly yɛrɛ kɔni ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko États-Unis ale kɔni bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni di Ukraine ma Ukraine ni Russie ka kɛlɛko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko États-Unis ale kɔni ye kɛlɛkɛminɛn suguya dɔw yɛrɛ kɔni dili jɔ Ukraine ma ka d'a kan ko États-Unis yɛrɛ kɔni nana jateminɛ k'a fɔ ko a ka kɛlɛkɛminɛn maralen minnu yɛrɛ kɔni bɛ a bolo ko caman bɔra olu la
kala ka ina fo bɛɛ b'a kalama cogo min États-Unis ale bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni di Ukraine ma a ka kɛlɛko in hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛlɛkɛminɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ États-Unis ale fɛnɛ ka finitigiw ka kɛlɛkɛminɛnw de la ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 Lac Télé région kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Gundam cercle de kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ Tombouctou région yɛrɛ de kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu ye reconnaissance offensive dɔ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u y'u bolo d'a ma naani ka minnu bisigalen n'u ka kɛ banbaci wale maaw de ni kunnafoniya lasera an ka Mali état-major général des armées yɛrɛ de kɔni fɛ communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin kan ko maa naani nin yɛrɛ kɔni minɛlen kɔfɛ k'an ka Mali finitigiw olu sera ka u bolo da misi 225 yɛrɛ kɔni kan u bisigalen don a la k'a fɔ ko maa ninnu ye min yɛrɛ kɔni suɲɛ population kun ye état-major ka kɔrɔfɔ la ka communiqué kɔnɔna na ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali finitigiw olu u yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ ni renseignement yɛrɛ kɔni o renseignement ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ko in kun cɛra ni maa naani yɛrɛ kɔni minɛlen minnu bɛ minɛ wagati min radio tɔliki waliki 2 yɛrɛ kɔni kun bɛ u bolo o fana tɛmɛlen kɔfɛ bagan 225 min yɛrɛ kɔni yera maa naani nin yɛrɛ kɔni bolo k'an ka Mali finitigiw ye bagan kofɔlen ninnu minɛ u la ni ka bagan nin yɛrɛ kɔni bila u bolo kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bagan kofɔlen ninnu olu bɛ an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan don n'a nataw la bagan ninnu suɲɛna population maa minnu kunna n'Ala sɔnna ma ko finitigiw u bɛna bagantigi nin yɛrɛ kɔni ka baganw segin u ma état-major ale bɛ an ka Mali finitigiw fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigi minnu sen donna ni opération kofɔlen in na a b'u fo u ka cɛsiri ale ni u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in senfɛ wa bɛ tila ka sinsin kan ko min ye banbaci wale maaw ɲinini ni u bɔnɛni ye o nin na ko min ye an ka Mali finitigiw halisa olu cɛsirilen don o baara in na ko u bɛ continuer a baara fɛ fo ka taa fɔ an ka jamana ka lakana yɛrɛ kɔni sabatira de ni ko ye an ka état-major général des armées ale ka ɲɛfɔliw yɛrɛ de kɔni ye ni attaque kofɔlen yɛrɛ kɔni na min kɛra Lac Télé fanfɛla la yɔrɔ min bɛ tali kɛ Gundam cercle de la wa y'a yira k'a fɔ ko maa naani minnu minɛ la n'u bisigara k'a fɔ ko banbaci wale maaw don ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni maa ninnu kan walasa ka se k'a dɔn n'a sɔrɔ complice wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɛ u la de an ka Mali finitigiw ye laseli kɛ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 banbaci wale maaw k'olu taara janda yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma Tombouctou ale ni Kidal région kɔnɔna na ko nka janda yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali finitigiw olu sera ka banbaci wale maa 8 de bɔnɛ ani na Kidal région kɔnɔna na ko ni opération ba fila ninnu an ka Mali finitigiw olu ye o kɔni kɛ tile kelen kuntagala de kɔnɔna na opération yɛrɛ kɔni y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko banbaci wale kɛlɛli ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna na k'an ka Mali finitigiw olu bɛ ka ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko la état-major ye laseli kɛ communiqué la min carila tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 wa communiqué in kɔnɔna na b'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bɛr Nord Ouest fanfɛla la k'an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni kun bɛ patrouille la nin yɔrɔ kofɔlen na o patrouille in de senfɛ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni taara janda kɛ ni ka ɲɛsin u ma ko nka patrouille maa ninnu ka cɛsiri a n'u ka baara kɛ ko ɲumanw kɛra sababu ye n'u sera ka banbaci wale maa ninnu ka nin jan yɛrɛ kɔni bali kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maaw u y'a faamu k'a fɔ ko togo si la u tɛna na se an ka Mali finitigiw la o k'olu kun bɛ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na u bolila ni ka taga k'u ka bolimafɛn kelen to ale ni kɛlɛkɛminɛn caman banbaci wale maa ninnu ka boli kɔnɔna na u taara ne ka nin caman yɛrɛ kɔni to kɛlɛkɛyɔrɔ la k'o don kelen in fɛnɛ na an ka Mali finitigiw olu kɔni kun bɛ ka surveillance aérien dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kidal région kɔnɔna na o opération aérien de senfɛ Mali finitigiw u kɔni taara bɔ bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni kan min kun bɛ ka boli Tesalit mara kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ tali kɛ Kidal région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko an ka Mali finitigiw olu kɔni farapu kɛ ni ka ɲɛsin bolimafɛn ma wale min kɛra sababu ye ni ka bolimafɛn ka o tiɲɛ a kɔnɔmɔgɔw olu kɔni bɔnɛna o ni na fɛnɛ ko bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci walima olu ka logistique dɔw yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ nka an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni kun ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw sera k'a faamu k'a fɔ ko bolimafɛn ye banbaci walemanw de ta ye wari de kɔni kɛlen u ye farapu gɛlɛmaba kɛ ni ka ɲɛsin ni bolimafɛn in ma ko farapu in kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maa 8 de bɔnɛ u ni na wa ko banbaci wale maa 8 ninnu kun dogolen yɛrɛ kɔni kun don yiriw de kɔrɔla la état-major ka communiqué kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko an ka Mali finitigi minnu yɛrɛ kɔni sen donna ni opération kofɔlen in na ko olu yɛrɛ kɔni ka baara kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ wa bɛ tila ka sinsin ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ko min ye banbaci wale maaw nɔminɛlen ni o bɔnɛni ye o ni na halisa ale ni an ka Mali finitigiw u cɛsirilen don o baara in yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na
Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 siman dilan usine dɔ ni ale yɛrɛ kɔni ni Kayi cɛla tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 100 ani 10 yɛrɛ kɔni kan. A yɛrɛla k'a fɔ ko nin don kofɔlen na maa marifɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn u nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin siman dilan usine in ma. Source locale ka kɔrɔfɔ la ko maa marifɛntigi ninnu ka nin attaque yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don siman dilan usine maaw yɛrɛ kɔni kun. Ko wa attaque yɛrɛ kɔni kun cɛra ni siman usine in baarakɛla maa 5 yɛrɛ kɔni minɛli ye maa marifɛntigi ninnu fɛ. Source locale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa marifɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni nalen siman dilan usine na u ye baara fɔlɔ min kɛ o de ye ka tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛni ka bila siman dilan usine ma yɛrɛ kɔni ka bolimafɛnw na. U tilalen o yɛrɛ kɔni na u ye siman dilan usine ma ka bolimafɛn 2 suɲɛni ka taa ni a ye yɔrɔ la yɔrɔ ma lakodɔn. Miniti damadɔni o kɔfɛ o maa marifɛntigi kelen yɛrɛ kɔni tilala ka segin ka na siman dilan usine yɛrɛ kɔni na ni ka don kɔnɔna na ka taa siman dilan usine ma yɛrɛ kɔni ka baarakɛla maa 5 minɛ ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ ma lakodɔn. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniya dɔrɔn de bɛ an bolo ni attaque ko in kan. Don n'a nataw la ni an ye kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ a ko ɲɛ kan an bɛ segin ko kura ye ni ka na olu da aw tulo kan. Ka sangali lakanabaliya hale ni attaque yɛrɛ kɔni cayalen Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Kayi gouverneur hale kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta k'a bɛna couvre-feu daminɛ Kayi fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na. Ni kunnafoniya laseli kɛla Kayi gouverneur yɛrɛ kɔni fɛ communiqué la min carila tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Kayi gouverneur hale bɛ a yira k'a fɔ ko couvre-feu kɔni nana kɛ Kayi fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na ko couvre-feu in bɛ daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ la ni ka taa bila juillet kalo tile 30 yɛrɛ kɔnɔna. Kabini communiqué yɛrɛ kɔni carila don min ni o ko bɛnna tarata tɛmɛnen ma juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 couvre-feu in labaarala o su kelen yɛrɛ kɔnɔna na communiqué in kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko ka daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 la ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔnɔna na ko yamaruya tɛ maa si bolo ni ka bɔ Kayi dugu kɔnɔna na ni wagati kofɔlen in na ko wa ni lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni ni falenni dɔw donna a la a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ bɔ couvre-feu in yɛrɛ kɔni hakɛya la. Communiqué in kɔnɔna na gouverneur bɛ sinsin a kan ko ka daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 la ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔnɔna na population kana na bɔ wa u ka bolimafɛn fɛnɛ kana na ye Kayi région kɔnɔna na ko n'a bɔra an ka Mali force de défense et de sécurité walima ambulance yɛrɛ kɔnɔna na bolimafɛn foyi yɛrɛ kɔni kana na ye Kayi région kɔnɔna na ni heure kofɔlen ninnu na ko nka min yɛrɛ kɔni ye population maaw yɛrɛ kɔni a kɛra ci ye o a kɛra voyage ye o a kɛra ɲɛnajɛ dɔ yɛrɛ kɔni ye k'i kɔni k'i jija sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 o k'a sɔrɔ i seginna i ka so yɛrɛ kɔni ka da kan k'a daminɛ o heure na ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔnɔna na yamaruya tɛ maa si bolo ni ka ye Kayi région kɔnɔna na ni wagati kofɔlen ninnu na. Kayi gouverneur bɛ kangari gɛlɛn da kɛ a ka communiqué kɔnɔna na ko e maa o maa ni mesure kofɔlen min yɛrɛ kɔni taara gouverneur fɛ e yɛrɛ kɔni ma a labato k'i k'a dɔn k'a fɔ ko Kayi force de défense et de sécurité maaw yɛrɛ kɔni bɛ i minɛ ko commandement militaire maaw zone de défense naaninan hale ni gendarmerie garde nationale police nationale fo ka taa se protection civile maaw yɛrɛ kɔni ma k'a laɲininen don an ka ni jamana maaba ninnu yɛrɛ de kɔni fɛ gouverneur hale ye décision min ta u ka fɛɛrɛ latigɛ décision yɛrɛ kɔni ka labato Kayi sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen fɛ yɛrɛ kɔni na a laɲininen don Kayi sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'u k'u jija u k'u ka ciw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ ɲani sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 yɛrɛ kɔni cɛ ka da kan ko k'a daminɛ ni heure kofɔlen na ni ka taa bila fo sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔni na yamaruya tɛ maa si yɛrɛ kɔni bolo ni ka ye Kayi kɛnɛmana la. Ka sanga ni lakanabaliya ale ni attaquew cayali yɛrɛ kɔni ye kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na wagati laban ninnu na min yɛrɛ kɔni ye joyila gouverneur ale ye décision yɛrɛ kɔni ta ko ka daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ la ni ka taa bila juillet kalo tile 30 yɛrɛ kɔni na ko couvre-feu o kɔni bɛ sigi joyila mara kɔnɔna na. Kayi Sikaso Segu ale ni Tɔnbukutu kɔfɛ yɛrɛ kɔni turu sera joyila de ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a Kayi région yɛrɛ kɔni ka lakanako sinsin kosɛbɛ ni couvre-feu yɛrɛ kɔni sigilen kalo 1 kuntagala kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko kalo 1 yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni ma falen a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ fara couvre-feu in kuntagala kan. Kunnafoniya in lasera tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 joyila gouverneur yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye madame Mariam Kulibali ye a y'a yira k'a fɔ ko couvre-feu in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ joyila fantan a 4 bɛɛ lajɛlen de la ni mesure min talen filɛ joyila gouverneur yɛrɛ kɔni fɛ a kɛkun de ye walasa ka se ka basigibaliya ale ni bamaciwale maaw ka attaquew ka o ko yɛrɛ kɔni kunbɛn ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabatilen ko joyila couvre-feu ale kɔni bɛ daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 22 ni ka ba sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 wa a bɛ daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ
ni ka taa bila fo juillet kalo tile 30 la. Ko ni wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni kuntagala kɔnɔna na population n'u bololafɛnw n'u ka bolimafɛnw yamaruya yɛrɛ kɔni ti u bolo ni ka ye Joyila mara kɔnɔna na ni heure kofɔlen ninnu na. Madame Mariam Kulibali ka kɔrɔfɔla a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ye nin décision yɛrɛ kɔni ta ka da kan ko lakanako yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na a ka kan yɛrɛ kɔni o ka couvre-feu yɛrɛ kɔni daminɛ Joyila région kɔnɔna na. Hakilila jiginna wagati laban nin yɛrɛ kɔnɔna an ka jamana région caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ banbaci walima olu taara attaque kɛ ne ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma. Hali n'a sɔrɔ autorité maaw yɛrɛ kɔni ka communiqué kɔnɔna na u tɛ walawalali kɛ maaw yɛrɛ kɔni ye couvre-feu in ta kun na min yɛrɛ kɔni ye Joyila sigibaa maa dɔw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko couvre-feu yɛrɛ kɔni kɛra ko ka da kan a bɛ n'a fɔ u bɛ ka bisigiya la k'a fɔ ko banbaciwale maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Joyila fanfɛla ninnu na de. Nka Joyila gouverneur maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko décision min yɛrɛ kɔni tali filɛ nin ye ni o bɛ tali kɛ ko k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 22 la ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔnɔna na ko yamaruya ti maa si bolo i ni bololafɛn yɛrɛ kɔni ka bɔ Joyila région kɔnɔna na ko bolimafɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu sen tɛ a ko la. O bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni ye jumɛn an ka Mali force de défense et de sécurité minnu yɛrɛ kɔni mana na kɛ mission na yamaruya bɛ olu ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni bolo ni ka ye Joyila région kɔnɔna na ni heure kofɔlen ninnu na. O fana tɛmɛlen kɔfɛ ambulance yɛrɛ kɔni yamaruya bɛ olu fana bolo ni ka bɔ heure kofɔlen ninnu na nka ni ambulance nin yɛrɛ kɔni bɛ bɔ o k'a sɔrɔ autorisation yɛrɛ kɔni bɛ u bolo min b'a yira k'a fɔ k'u bɛna taa mission dɔ yɛrɛ de la. Ko Joyila sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko nin mesure min talen filɛ gouverneur yɛrɛ kɔni fɛ e maa o maa y'i ban ka mesure yɛrɛ kɔni labato k'i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction yɛrɛ kɔni bɛ ta i kama i n'a fɔ texte kɔnɔna na a ɲɛfɔlen don cogo min na de. Ni kɔni ye Joyila gouverneur yɛrɛ kɔni ka jaabi ye ne ka ɲɛsin an ka wagati laban attaquew cayali yɛrɛ kɔni ma a bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa a ka région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka lakana ka se ka sabati. Sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye kɔnɔna na an bɛ taa Togo jamana kɔnɔna na. Juin kalo tile 26 juin kalo tile 27 fo ka taa se juin kalo tile 28 yɛrɛ kɔni ma manifestation ba minnu kɛra Togo faaba la ni o ye Lomé yɛrɛ kɔni o manifestation minnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka na ni basigibaliya ni jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna siraw ma olu bɛ bɔ ni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɛ tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 30 san 2025 siraw ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la u y'a yira k'a fɔ ko wagati laban yɛrɛ kɔni na u y'a ye k'a fɔ manifestation caman yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Togo ville caman yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka olu jɔra kosɛbɛ siraw ma ka kɔrɔfɔ la ko manifestation yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa caman bɔnɛ u ni na k'a kɛra sababu fɛnɛ ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don Togo jamana kunna fɛnɛ siraw ma yɛrɛ kɔni ka communiqué kɔnɔna na maa hakɛya minnu bɔnna u ni na u t'u da se olu yɛrɛ kɔni ma nka o kɔni b'a yira k'a fɔ ko kɔlɔlɔ min yɛrɛ kɔni bɔra manifestation yɛrɛ kɔni na ko o ko nimisaba yɛrɛ de kɔni bɛ u la k'u b'a laɲini Togo jamana kɔnɔdenw fɛ u ka se u yɛrɛ minɛli la k'a b'a laɲini Togo jamana kɔnɔdenw ni autorités yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la walasa basigi hali ni bɛn ni keleya u ka se ka segin ka na Togo jamana kɔnɔna na siraw ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa minnu yɛrɛ kɔni somɔgɔ tora ni manifestation ni yɛrɛ kɔni na k'olu ka solidarité yɛrɛ kɔni bɛ o maa ninnu ye wa b'a yira Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni na ko Togo autorité maaw bɛna na bɛn ko baara min yɛrɛ kɔni daminɛ u ka jamana kɔnɔna na n'a ka d'u ye yɛrɛ kɔni ko CEDEAO maaw bɛ se ka u jukɔrɔma don u ka o bɛn ɲinini na Togo société civile maa dɔw yɛrɛ kɔni ka source ka kɔrɔfɔ la ko manifestation yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu bɔnɛna u ni na o dɔgɔyalenba yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ 7 de ye ko maa 7 minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na olu yɛrɛ kɔni cɛla Benin ka jamana kɔnɔden 2 yɛrɛ kɔni bɛ u la minnu yɛrɛ kɔni su yera ji la de b'a yira k'a fɔ ko Benin ka jamana kɔnɔden 2 minnu yɛrɛ kɔni sara manifestation yɛrɛ kɔni senfɛ o ye cɛ 2 de ye minnu ye somɔgɔma kelen ye o kun sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛnbɛn Togo faaba ma ni o ye Lomé ye professeur David Dossé yɛrɛ kɔni ne ma kofɔlen ale Front Citoyen Togo Debout maaw yɛrɛ kɔni ka porte parole ye o kɔni y'a yira k'a fɔ ko Benin ka jamana kɔnɔden 2 minnu yɛrɛ kɔni su yera ji la ko maa ninnu fagara lahalaya min na ko o kɔni dɔnnen tɛ fɔlɔ David Dossé y'a yira k'a fɔ ko maa 2 ninnu su yɛrɛ kɔni taara ni ka bɔ ji la nka min yɛrɛ kɔni ye Togo autorité maaw ye o ma
autopsie foyi kɛ su ninnu na ko o kɛlen ni ka maa ninnu yɛrɛ kɔni su bɔ o yɔrɔ bɛɛ la maa ninnu yɛrɛ kɔni bilala ni ka taa Benin jamana kɔnɔna yɔrɔ min na u ka sudon baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ko autorité kɔni bɛ k'a fɔ ko Benin ka jamana kɔnɔden 2 ninnu yɛrɛ kɔni sara ka da kan k'u binna ji yɛrɛ de kɔni na ko nka furakɛlikɛla yɛrɛ kɔni si ma su ninnu lajɛ walasa ka se ka tiɲɛ tigɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u fatura ka sababu kɛ nɔɔni de ye ko yɛrɛ de kɔni na maa minnu bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 2 ninnu binna ji la de k'o de kɛra sababu ye ko ka u faga yɛrɛ kɔni ko dalilu foyi tɛ o maa ninnu bolo min bɛ se ka o kuma in tiɲɛ tigɛ ko komi ko in yɛrɛ kɔni juguyara fo ka se degré dɔ yɛrɛ kɔni ma Togo société civile maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka welemada kɛ ne ka ɲɛsin Togo autorité maaw ma k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa ni maa ninnu sara lahalaya min kɔnɔna na manifestation in na o lahalaya ninnu ka se ka jɛya bɛɛ ye nka min yɛrɛ kɔni ye CEDEAO maaw ye olu bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Togo autorité ni population yɛrɛ kɔni ma k'u ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bɛn yɛrɛ kɔni sabati u ni ɲɔgɔn cɛ la u bɛ laɲini kɛ Togo population maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka se yɛrɛminɛ yɛrɛ kɔni na ni wagati kofɔlen ninnu kɔnɔna na Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 États-Unis jamana kɔnɔna na Maison Blanche maaw yɛrɛ kɔni ka porte-parole ka dan kan ni o ye Anna Kelly yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ ko États-Unis ale kɔni bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni di Ukraine ma Ukraine ni Russie ka kɛlɛko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kɛlɛkɛminɛn modèle dɔw yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis ale ye olu dili jɔ Ukraine ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Anna Kelly ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko États-Unis autorité maaw yɛrɛ kɔni ni décision in ta walasa ka se ka États-Unis yɛrɛ kɔni ka intérêt de bila u ka kow bɛɛ ɲɛma ka da kan ko wagati laban in na États-Unis ka lafasali ministre ale kɔni taara senna yala kɛ États-Unis ka kɛlɛkɛminɛn bila yɔrɔw yɛrɛ kɔni na o de senfɛ a y'a ye k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛminɛn dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu hakɛya dɔgɔyara kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni a ye décision ta ko kɛlɛkɛminɛn modèle dɔw bɛ yen nɔ u bɛna olu cili dabila Ukraine ma nka Anna Kelly a ka kuma kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a ka jɛya bɛɛ yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ ko fanga min bɛ États-Unis yɛrɛ kɔni na kɛlɛkɛminɛn ko ta fanfɛla la ko foyi ma bɔ o yɛrɛ kɔni na ko ni maa min ma da o la k'an bɛ se ka Iran yɛrɛ kɔni ɲininka o ko la États-Unis ka kunnafonidila dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis bɛ ka kɛlɛkɛminɛn modèle minnu yɛrɛ kɔni dili jɔ Ukraine ma olu de ye missile de défense anti-aérien ale ni obiw de ye ko États-Unis kɛnbɛn ne ka ninnu de dili jɔ Ukraine ma États-Unis maaw bɛ nin décision in ta wagati min na o b'a sɔrɔ Russie ka attaquew bɛ ka caya kosɛbɛ ne ka ɲɛsin Ukraine ma États-Unis maaw yɛrɛ kɔni bɛ nin décision in yɛrɛ kɔni ta wagati min na o y'a sɔrɔ u ka jamana ka lafasali ministre kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛminɛn maralen minnu bɛ u bolo k'o dɔgɔyali yɛrɛ kɔni kɛnbɛn ni ka ale yɛrɛ kɔni jɔrɔ ka d'a kan i n'a fɔ a b'a dɔn cogo min États-Unis ale bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni di Ukraine ma Ukraine ni Russie ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛlɛkɛminɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ États-Unis yɛrɛ de kɔni ka kɛlɛkɛminɛn maralenw na dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko États-Unis bɛ k'a lajɛ ni k'i ban ka kɛlɛkɛminɛn suguya minnu yɛrɛ kɔni di Ukraine ma ko kɔni bɛ kɛ sababu ye ne ka Ukraine yɛrɛ kɔni ka lafasali ko yɛrɛ kɔni gɛlɛya kosɛbɛ ka d'a kan ko wagati laban yɛrɛ kɔni na Russie ale ye attaque caman minnu kɛ ne ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma o kɛra sababu ye ne ka Ukraine ka défense anti-aérienne yɛrɛ kɔni lafɛgɛya kosɛbɛ ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni na carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma